Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili ka sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ
baw bolo kuma dɔ o ka busa ne de se ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn min ye juin kalo tile 15 san 2026 an ka bi sɔgɔmada na baabu bɛna taa n'an ye bolimafɛnw ko ka plaki kɛ olu la moto sen 2 ani sen 3 k'a kɛra sugu o sugu ye plakiw tali baara bɛna kɛ cogo min kunun ko an ye baabu k'a kan nka sɔgɔmada na an bɛna ji la ko sɛnɛ kan sabula maa caman bɛ yen u bɛ ka ɲininkaliw caman kɛ kunun ko min ye Baboyi Jaye ale tun b'an ka kɛnɛ kan ale nana dɔw jaabi nka baara bɛna kɛ cogo min na bakuruba la an n'an da don la sɔgɔmada in na kalansow bɛ dabolo jumɛn na Mali jamana kɔnɔ bi musaka min bɛ ka don a la a ko bɛ cogo di an na dɔ fɔ o la min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa an b'a yira sa k'a fɔ fana wulikajɔw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maakɔrɔw seko ni dɔnko tigilamaw ni tabiyatigiw tɔgɔ la don min kan ka sigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye nin kalo in tile 18 ka taa kunfɔra tile 19 ɲɛfɔli na kɛ Moktar Kiki Kone fɛ ni ale ye rekotara di o ɲɛmaaba ye ka taa se Sangɛmɔ fana ka minisiri Mamu Dafe Mamu bila ka taa ye n'o ye Amadu Jabate ale fana ye min sɔrɔ Sangɛmɔ kɛnɛ na an na o da o tulo kan an ka sɔgɔmada in na saraba o ye coupe du monde ye Falaye kunun ko ta ye biw donna dɛ 7 ni 1 bon duuru ni 1 fana kɛra nka o kɛra ka taa an juguya la Côte d'Ivoire u jɔsen ka ɲi Falaye worodugukaw bɛ se ndolanci la fɛn kelen de bɛ Falaye n'i ye Côte d'Ivoire bɔlɔntan lajɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ k'o t'a la o ye dusukolo ye o kelen Côte d'Ivoire bɛ se ka ci nka dusukolo o b'u ka ndolancilaw la dɛ o de b'anw jɛ Côte d'Ivoire kaw u ye 1 ni 0 kɛ kunu u don togo ɲɛna tulo na minnu kan ka taa bi fana Falaye ko dɔ bɛ bi dɛ Espagne an bi yɔrɔ ma ɲɛ dɛ wa i b'a dɔn ko min y'a deguma yɔrɔ ya a bɛ kɛ tile fɛ de fana koyi ko Belgique fana ni fana wani bɛ kun ka nin kɛ maaw dalen n'an da sera komi kunun sɔrɔta kɛra cogo min an kun tɛ bɛnkɛlakaw bɛ don tulo na sini kabi u ma don u bɛ ka kuma ɲuman ɲɔgɔn la kabi nin y'a dɔgɔkun kelen ye ni bɛnkɛ ma an tɛ lafiya koyi nin ye an don ka ye sɔgɔmada in na ka foli ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw fana ma Jaba Sidibe an b'a fo fulamuso a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw ka sigi la Bolekaw fɛ an bɛ foli ta k'a ɲɛsin ale ma min ye Araki Tala ye honorable Araki Tala an b'a fana fo CNT kɔnɔna na Falaye an tɛ ɲinɛ député muso Umunba ale ka denbaya ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na don o don musokɔrɔba minnu b'u ka du kɔnɔ Falaye an laban na forfait san ka di musokɔrɔbaw ma dɛ u caman bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn in kɔni et puis i b'a dɔn u b'a fɔ min ma ko tirindi ya téléphone Android ko tirindi t'olu bolo ko ni tirindi t'i bolo ko a sɔrɔ man di ko fɔlɔ k'a to ni tirinditigiw nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ayiwa an b'a fɔ u ɲɛna fana n ka ala ka halisa tirindi don hakɛ la u ka se k'o sɔrɔ ka se k'a lamɛn Seydou Sakɔ an b'a fɔ nin waati in na monsieur le maire Jalafara dugu maire do Falaye Sajola marabolo kɔnɔna na Kayi mara la an b'o fo a n'a ka baarakɛla n'a ka mairie mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ni cɛsiri la dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min maire kelen min n'a ko fo a ka yɛrɛmarakafo a k'a ka kafo kɛ yɛrɛmarakafo ye Falaye ka bɔ commune urbaine rurale la k'a kɛ commune urbaine ye a baara o de bɛ Seydou Sakɔ bolo
Amadou Gassama k'ale fana fo min ye bayi mairie de district kɔnɔna na sori kɛmɛ so le ministre Thierno Oumar Assi Diallo an tɛ ɲinɛ a kɔ ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Siriman Bacili monsieur le maire k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Amadi Gansiri Bacili ale bɛ promotion na emploi la k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Yakuba Garba Mayiga ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara ni baaradege ministre so kɔnɔna na fala ye nin ye an don k'a ye sɔgɔma in na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn fala ye bi an bɛna don Mali kalansow kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔna na yan fala ye kalanso a ta don wulikajɔba bɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko kalanta sera denbaw bɛ wuli ko kalanta sera denfaw bɛ wuli ko kalanta sera ekɔlikaramɔgɔw bɛ wuli ko kalanta sera bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ ko kalanta sera fala ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen kalan bila waati ma se ɲɔgɔndan min bɛ kɛ kalanso kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko examenw an bɛ wuli k'an jɔ k'an cɛsiri o fana na yaasa o kɛcogo o n'o fɛnw sigicogo ɲɔgɔn kan o bɛ se ka ɲɛ cogo min nka nin waati fila ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ kɛ kalanso kɔnɔ kalan yɛrɛ bɛ cogo di bi an ka jamana kɔnɔ yalama kalanko bɛ se ka da kalan ta don ni kalan kun fori don dɔrɔn ma wa fala ye tiɲɛ o bɛ ko in na a kuma a fɔli ka gɛlɛn i b'a ta fɔlɔ k'a fɔ ko min ye kalanso ye ale baabu ma bɔ ka bi kuma o kuma maaw b'a ye k'a fɔ ko u bɛ ko kunna u ti ko min ɲɛdɔn fala ye bi min ye Mali kalansow ye olu yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na fɔlɔ denmisɛnw bɛ taa kalan kɛ so min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ dabolo jumɛn na fɔlɔ kilasi dɔw bɛ yen tɔli tɛ olu la denmisɛnnin dɔw bɛ yen ban tɛ olu bolo min ye kalanso dɔw yɛrɛ kɔnɔna na mɛtiri fara ekɔlidenw ka fala ye f'an ka taa an sigi ɲɔgɔn fɛ yen ka taa ɲɛgɛnata kɛ yen o delili fana bɛ kɛ walima ni ɲɛgɛn kelen min bɛ yen i b'a sɔrɔ o ye mɛtiriw ka ɲɛgɛn ye o tile dilen don gardien ma maa si tɛ don o kɔnɔ fala ye bi min ye gardien yɛrɛ ka so ye o tɛ se ka lajɛ kuru kɔnɔna tɛ se ka lajɛ ɲɛgɛn min bɛ ekɔlidenw tɔgɔ la o tɛ se ka lajɛ kilasi dɔw bɛ yen olu halakilen don ji sigiyɔrɔ ni ji tɔnyɔrɔ ni ji marayɔrɔ fo ka taa se min ye kɔfolo ni bafolo olu caman bɛ ye anw ka kalansow de kɔnɔ o waati kelen dun na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko min ye kɛnyɛrɛye kalansow ye olu bɛ ka san sɔrɔ fala ye suko ni dugusajɛ cɛ i bɛ kalanso kuraw de poyipoyilen Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi in na min ye faso ka kalansow ye olu bilalen don pewu k'olu lanɔgɔ k'olu to kɔ ka min ye bolofarankɛ kɛnyɛrɛye kalansow la k'a sɔrɔ a dɔw bɛ sigi k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo a dɔw bɛ dayɛlɛ k'a sɔrɔ yamaruya ma d'u ma a dɔw bɛ sen kan k'a sɔrɔ mɛtiri ɲɛnama t'u bolo a dɔw bɛ sen kan k'a sɔrɔ akademi ni kapu yɛrɛ t'a kalama ko kalanso bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka cogo mun fɛ sabula min ye jamana ye ale yɛrɛ de y'a fɔ sa ko yaasa ale ka se ka dɛmɛ bɛɛ ka se ka kalan i n'a fɔ sariya suma y'a laɲini cogo min ko ka kalansow k'olu caya fala ye kɛnyɛrɛye kalansow a caman bɛ o dulonnen don fanga la dɛ o miliyari ka ca dɛ fala ye yen de i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye ministère de l'éducation ye ko baara wɛrɛ b'u la min tɛ kalanko ye o musaka min bɛ di kɛnyɛrɛye kalanso dɔw ma n m'a fɔ a bɛɛ dɛ parce que bɛɛ t'a sɔrɔ minnu bɛ nin wari fana sɔrɔ fala ye olu yɛrɛ delila ka wuli k'u jɔ k'u ka juru bɛ fanga la n'an dɛmɛ o ta kɛra fɛn yɛrɛ ye nka jɔrɔna bɛ denbaw la bi fala ye bɛɛ y'i kɔ don kalan ma kuma tɛ kɛnyɛrɛye kalanso ekɔli mɛtiri ɲɛnama tɛ sɔrɔ a dɔw kɔnɔ karamɔgɔw yɛrɛ jɔn tɛ kalanso la fɔlɔ mɛtiri kun ka jɔrɔna ye mun ye fala ye n ka kalanso a jɛlen don wa n ka denmisɛnninw jɛlen don wa n ka denmisɛnninw ladamunen don wa u bɛ fini sanumanw don wa u bɛ baara kɛ cogo di nin si tɛ mɛtiri ka sira ye ka don kilasi kɔnɔ k'a ka kuru kɛ ka bɔ denmisɛnnin y'a faamu o y'a kungo ye n'a ma faamu o y'a kungo ye mɛtiri b'i senna teliya joona ɛri fila min b'a bolo faso kalanso la fala ye ka n'o ban ka taa tile tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kɛnyɛrɛye kalanso la k'olu ka wari ka teli o bɛ di o nafa ka bon a bɛɛ dun bɛɛ lajɛlen tugulen don ɲɔgɔn na bi n'i y'an ka sigidaw ta k'u lajɛ fala ye min ye kɛnyɛrɛye kalansow ye u bɛ ɲini ka na caya ni jamana ka kalansow ye u dun wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana kun
wa n'an m'an farati don dɔ la an bɛna na wuli k'an jɔ k'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye kalanso olu kɛlen don ka min faso ka kalansow bɛɛ lajɛlen tunu sabula bi mun bɛ sen na a tɔnɔmadali k'a dɔw yɛlɛma k'a kɛ kɛnyɛrɛye ye o balodalen don yɔrɔ caman na bi min ye musaka min bɛ di san yɛrɛ kɔnɔ fala ye n'i ye kalansow ta k'a lajɛ ka kalanyɔrɔw ta k'a lajɛ ka denmisɛnninw kɛcogo lajɛ ka mɛtiriw lajɛ i jigi bɛ tigɛ fɔlɔ mɛtiriw tun bɛ lakɔlɔsi fana olu yɛrɛ u ka kalan bɛ cogo di u bɛ se ka maa kalan wa u tɛ se ka maa kalan wa nka bi anw ka denmisɛn maa dɛsɛ kilasi kɔnɔntɔnnan na an b'o ta ka t'o bila ko ka taa lise denmisɛnninw kalan fala ye an yɛrɛ ka kɛnyɛrɛye kalansow kɔnɔna na ni maa min bɛ yen n'o o ka kalanso b'a bolo o ka sira tɛ karamɔgɔ la fɔlɔ inspecteurs de tun bɛ munumunu kalansow kɔnɔna na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɛtiri yɛrɛ niveau ka ɲi nka bi mɛtiriw olu n'u ka lafasajɛkulu fala ye olu ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don mun ye a ye jɔyɔrɔ di an ka syndicat kɔnɔmaw ma u ka kɛ directeur de académie ye u ka kɛ cap directeur ye u ka kɛ jɔyɔrɔw ye min ye mɛtiriw ka kalan jaratigɛ jɛkulu caman bɛ yen bi fala m'a fɔ a bɛɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen don nin de ma wa kuma dɔ la f'u bɛ minisiri yɛrɛ o tɛ ɲɛgɛlen ma koyi k'a yir'u la k'a fɔ n'a ma bɔ nin sira in fɛ an tɛ baara kɛ nka n'u ɲininka ko kun jumɛn y'a to baara tɛ ka kɛ kun ti dɔn a la kapu waati maaw sugandi waati ma se fala ye o ye mɛtiriw ka gɛrɛfu wuli waati ye akademiw directeur ta waati ma se o ye mɛtiriw ka kɛlɛ waati ye kɛlɛ kun tɛ fɔ kɛlɛ du tɛ fɔ nka min ye kɛlɛ kɔni bɛ yen a bɛ yanga sanfɛ ka kɛ ni o waati ye wa furugufurugu dɔw barika f'a bɛ denmisɛnninw ka kalan tiɲɛ bi ko mali kan ka mun kɛ fala ye an kan k'an taabolo de yɛlɛma an kan k'an sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sabula n'i ye kalan yɛrɛ ta k'a lajɛ hali an bɛ ka girin k'a fɔ ko min ye kɛnyɛrɛye kalansow ye fala ye ko kalan bɛ k'olu minnu kɔnɔ k'olu minnu ka jaabi ka ɲi u denmisɛnw bɛ laban ka kɛ mun ye u bɛ ka kɛ mun ye i ye moyenne ba sɔrɔ i tilara kalan na i ye mun kɛ i bɛ ka mun kɛ i bɛ ka mun ye i ka faso ye fala ye jamana caman bɛ yen bi olu ye taabolo falen a mɛnna kalan kuntala janba in ka taa kɛ san 12 i bɛ taa kalan kɛ ka tila ka n'i sigi so olu y'o dabila a mɛnna segukaw fɛ yen bi fala ye fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko fanga fanga ye mun ye k'a bɛ denmisɛnnin fitinin n'a kan ka yirimɔ de yiri turu baara de kɛ n'a kan ka sɛnɛ baara de kɛ n'a kan ka menuisier métallique de kɛ n'a kan ka guwaturu de kɛ a n'o b'o de kalan kɛ ka wuli n'o ye n'a tilara a bɛ taa baara kɛ directement mali mago b'o o de la bi tubabukan jalanba fɔ in ka kalanso caya n'an siso ye min filila sogoloni dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ o y'o yɛlɛma k'o kɛ kalanso ye n'a ma bɔ a kɔnɔ miliyari mun bɛ ka don kalan na bi a bɛ se miliyari 6 n'a kunkanfɛn ma san o san nka a jaabi ye mun ye an yɛrɛ k'an sigi dɔrɔn an ka jaabi lajɛ kɛ san tɛmɛnenw ni bi cɛ an ye denmisɛnnin minnu kalan a dɔ jumɛn sera ka kɛ fɛn ye n'o filɛ nin ye ko olu filɛ nin ye olu jɛkulu filɛ nin ye u bɛ ka kɛ mun ye an bɛ ka kalan kɛ mun kama bi bi na ni jɔrɔ bɛ denba caman na nka fɔda t'u bolo sabula ekɔli karamɔgɔw olu ka sira tɛ kalan na olu caman ko k'u ka wari u ka nafolo u ka sɔrɔ denmisɛnw kalanna u ma kalan u t'u ka sira ye ekɔli ɲɛmɔgɔw fɔlɔ fala ye olu jɔrɔnenba kun y'u ka kalanso ye u tun bɛ kalanso minɛ ko u b'u ka du minɛ cogo min fala ye an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen balabugu jawo jakite ala ka hinɛ a la a ko fɔlɔ n'a kun fɔra k'i ye mɛtiri ye dugu dɔ kɔnɔna na fala ye i ye mɛtiri ye e de bɛ lɛtiri sɛbɛn e de bɛ furakɛli kɛ e de bɛ nakɔw kɔlɔsi e de bɛ baganw kɔlɔsi wa dugutigi ka conseil fɔlɔ tun ye e de ye sabula e de ye maa kalannen ye dugu kɔnɔ bi a bɛ cogo di a bɛ cogo di bi o sen tɛ kɛnyɛrɛye kalanso bɛ miliyari mun minɛ san kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko wari in kɔni jamana kan k'a don fɛn wɛrɛ la bi min tɛ nin kalan in kɛcogo in ye sabula n ye miiriya min f'i ye segukaw fɛ yen o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen bi maaw bɛ k'u ɲɛsin mun ma maa keguman bɛɛ bɛ k'i den nasi ɲɛsin baara ma baara min bɛ taa to n'a tilara a bɛ taa baara kɛ nka ka kalanjanba in kɛ a tɛ ko wari tɛ mɔgɔ a fala ye k'a bɛ dugu bɛ jɛ u bɛ taa reportage baden kɛ ka na n'a ye u b'a bɛɛ bila fo 20 heures ko ka na diffuser o b'a sɔrɔ tile banna anw tilar'o la o a bɛ mun ɲɛ maaw y'a bɛɛ mɛn ka ban tile kuuru kaara u bɛ taa jamana kuma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko fo 20 heures ka se u ka sɔrɔ k'o passe e yɛrɛ ni ala n'a kɛra ca an bɛ diɲɛ min na bi fala ye baara kɛcogo ye nin ye yan mɔgɔ kana fɛn fɔ aw ye n'aw yɛrɛ k'aw sigi k'a jateminɛ dɔrɔn aw bɛ diɲɛ kibaruya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo sufɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 20 n'aw bɛ na n'aw sigi o de la a bɛɛ tɛ se ka bɔ o a dɔw bɛ tile 100 k'u bolo u tɛ bɔ
mais n'i y'a kɛ min ka teli e m'a ye sisan u donna flight spécial la parce que jamana ka kibaruyaw tɛ se ka mara o kunu cɛ min fara nin ye tan a ma mara o kabini 13 heures n k'u y'a passé u tun k'a bila ka 20 wa i b'a ye olu yɛrɛ bolo ko min bɛ lajɛ o de tɛ lajɛ donc kalanko in fana bɛ ten an bɛ k'an sigi ka nafoloba ta k'a don fɛn na fɛn min bɛ ka mɔgɔ dɔw de balo k'u yiriwa k'u kɔgɔ wa jaabi kisɛ kelen a t'a la fala ye n'i taara an ka sanayɛlɛ kalansow la ni IEM yɛrɛ tun ma bɔ yen sa ma sɔrɔ sanayɛlɛ kalansow datugura o parce que yen fana kɛra bosoni yɔrɔ dɔ de ye a tɛ se ka lakali quoi n'an m'an ka kalan taabolo falen an bɛ mɛn tan dɛ sɔgɔmada in na nin ye cadeau ye ka di ministre filaw ma fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sigi an ka jamana kɔnɔ fala ye ni tubabukan fɔla ninnu t'a la a tɛ ɲɛnabɔ de i b'a fɔ anw o don ko n tulo bɛ n dɔgɔnin Azizi kan na walahi a ye tiɲɛ fɔ a fɔra ko depuis ala ka diɲɛ da fala ye ko maa min ka nafolo ka ca ni diɲɛ bɛɛ ta ye ko maa si tɛ ko a la yanni diɲɛ wuli cɛ nafolotigiw ta na sira fɛ k'o ye maliyɛn de ye Kanku Musa k'a ye sanu min bɔ ka taa n'a ye fala o sanu bɔra ni machine jumɛn ye ne bɛ fɛ k'o de dɔn wa Azizi ka ɲininkali ye nin de ye machine de y'a bɔ wa n ko maaw de y'a bɔ o y'a sɔrɔ machine tɛ yan o fɛɛrɛw taara min o kow taara min bi anw tugulen don kiriki la la 9 la 8 la 10 a si tɛ se ka an denw kɛ 10 a t'an kɛ 11 a t'an kɛ 13 ye an tɛ kɛ balontanna ye an tɛ kɛ bololabaarakɛla ye an tɛ bɔ an nɔ na an tɛ taa ɲɛ kapu dɛ dɛfu baki a donna ta a bɔra ta a si jaabi tɛ bi min bɛ se ka nafa ɲɛ Mali ye sabula n'u tilara kalan na n'u nana baarakɛyɔrɔ an bɛ tila k'u kalan tuguni de denmisɛnnin si tɛna stage la ka ne to tiledu la fɛn fɛn mana na stage la fana an bɛ tila ka kalan de k'u kunna tuguni hali a dɔw tɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn stagiaire dama min dira ne yɛrɛ ma tiledu la hali n t'a da dɔn wa hali bi ni mɔgɔ min nana k'i bɛna na baara ta fo an ka tila k'i kalan e yɛrɛ b'u kalan o kalan ye mun ye i ye ka kalan kɛ kalan min tɛ se ka baara d'i ma o nafa jumɛn b'o la an bɛ t'o la kun jumɛn na tuguni an ka jamana nafolo bɛ ka ta ka don a la an ko k'an bɛna miniw dayɛlɛ an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ta ye an bɛ fɛ ka pétrole bɔ an bɛ fɛ ka lithium bɔ an bɛ fɛ k'an ka sanu k'an ta ye an t'o kalansow sigi sen kan an k'o labɛnw kɛ kabini denmisɛnninw fitinin o ka don taabolo la an ka se ka nafa sɔrɔ n'o tɛ k'a daminɛ primaire na ka na i tɛ dɔwɛrɛ kɛ tubabukan kalanni kɔ o conjuguer le verbe manger olu n'a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de don n'i tila o la i bɛna mun kɛ u bɛna ko physique chimie histoire de la révolution française n'i tila o la i taara université la o ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye taa socio anthropologie ou bien physique chimie ni fɛn ninnu ta ka taa kɛ ka denmisɛnninw kunkolo fa minnu yɛrɛ ka fisa dɔɔni minnu bɛ taa médecine sira fɛ kɛ sinon anw tɔw kɔni tɛ wa fɔlɔ nin bɛɛ la gouvernement bɛ concours kɛ u bɛ tila k'a fɔ ko non aw minnu bɔra socio anthropologie ni fɛn ninnu aw tɛ se ka concours kɛ géographie mɔgɔw aw tɛ se ka concours kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ministre ni aw ka cadeau ye sɔgɔmada in na ka bɔ ne yɔrɔ. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
no o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri senfɛ bamaciwale ni wale kɛbaaw olu ɲinini jamana fantan naani bɛɛ fɛn fɛ u binna bamaciwale ni wale kɛbaa dɔ ka yɔrɔ dɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in kɛra juin kalo tile 3 maa ko fɔlen ye a tɔgɔ 125 o daminɛ ye Umar Kerema ye dɔw b'a wele ko Faruk dɔw ko Usaini Mawdo nin bɛɛ lajɛlen la sa ale yɛrɛ kɔni taara sɔrɔ Muɲangaw fɛ yen kilomɛtiri 45 ka taa min ye Jene ale tilebiyan fanfɛla la baara min kɛra armée fɛ ni drone ye a ma kamalen n'a nɔfɛmaw si jɛ maa kofɔlen a yɛrɛ ka dugu ye Tebi ye Tebi o bɛ Kerema ale cercle commune kɔnɔna na Douanza marabolo o don min ye Umar Kerema ye ale yɛrɛ tun ye baara kɛ Muzaw kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔw sɔrɔ o la Bamaɲawale Njugawale o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o senfɛ fana min ye serma bolofara min sigira n'o ye Kufa ka kɛlɛkɛcɛw ye a y'o ɲɛmaaya fana kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Bamaɲawale Njugawale ka se sɔrɔli la a y'o baaraw fana kɛ marabolo minnu tun b'a ka mara kɔnɔna na o ye Sikaso ni Kucala ani Burkina fan dɔw a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ min ye maa min don a ye ni Njugawale ni Bamaɲawale kɛbaaw kɔkɔrɔdonba caman sigi k'a bolofaraw caman caya an ka marabolow kɔnɔna na fo ka taa se Jinimu o donni ma ni maa min filɛ nin ni wolomasiri tabaw kɔni y'a ka ko bɛɛ lajɛlen ban pewu a n'a nɔfɛmaw u y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Jean-Élisée Daw ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don min ye Bamaɲawale Njugawale kɛbaaw ye k'u ɲini k'u bɔ baara la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o y'olu ka laɲini ye wa o y'u ka cɛsiri ye fala ye motoko o nasira fɛ jamana ɲɛmaaw i b'a dɔn k'a fɔ k'u tun y'a yira sa k'a fɔ ko moto dɔw bɛ olu tɛ boli ka bɔ an ka dugumisɛn dɔw la ka taa duguba dɔw kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka da i ka yɔrɔ la n'a bɔra Jakarta ale ni Yamasana o tɛmɛnen kɔfɛ san tuguni ko min ye motow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye sen 2 ni sen 3 minnu bɛ boli minnu tɛ boli k'an bɛɛ lajɛlen k'an labɛn k'an ka taa plakiw ta fala ye plaki ko in sa a ko bɔra ministériso bolofara min n'o ye directeur général de transport ye olu de ye baabu bɔ k'a yira sa ko a baaraw bɛ daminɛ bi ntɛnɛn Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa i ka se ka taa i ka moto plaki sɔrɔ sa fala ye i ka carte biométrique n'o b'i bolo i bɛ taa n'o ye walima passeport n'o si t'i bolo n'i ka permis de conduire fana b'i bolo i bɛ se ka o d'a kan sabula i bɛ se ka kɛ mototigi ye k'a sɔrɔ mobili fana b'i bolo i b'o photocopie kɛ ka taa n'o ye o kɔfɛ i bɛ dugu min na n'i bɛ kin min kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ ma k'i sigiyɔrɔ i ka du bɛ kin min na certificat de résidence ale bɛ taa polisiso la i bɛ t'o fana ɲini min ye i ka vignette n'o b'i bolo walima i ka moto san sɛbɛn i b'o fana da o kan n'i sera kɛnɛ kan ye sa direction maaw yɛrɛ sɛbɛn dɔ b'olu bolo u b'o yira i la i k'o fasiri k'o tɔ dafa pewu min ye sefa wari 2,400 ye i bɛ sɔrɔ ka t'o sara sa a kɛra moto sugu o sugu ye nka wari tɛ di maa si ma bolo la an k'o fɔ dugudenw ye u kana taa musaka di maa si ma k'u bɛ kurutukurutu kɛ ko k'a ko ɲɛɲini fala ye trésor paye u bɛ numéro dɔ d'i ma i bɛ t'o don o kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka n'o da i ka RSI kan min ye Baboyi Jaye kununko ale ye nin dantigɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ yan yaasa baara in ka se ka teliya Bamako yɛrɛ kɔnɔna na min ye ONT ye Sogonikɔkaw fɛ yen a bɛ se ka kɛ yen Sopafɛri n'o ye nɛgɛsira ye Darisalamukaw fɛ yen u ka bolofara bɛ a bɛ se ka kɛ yen u ka bolofara bɛ Sotibakaw fɛ yen a bɛ se ka kɛ yen min ye Wɛnzɛn Kanajigilakaw fɛ yen a bɛ kɛ yen a bɛ kɛ Moribabugu fana na centre min bɛ yen n'o ye Tabakɔrɔkaw fɛ yen a bɛ se ka kɛ yen fana na Eaux et Forêts ale dagayɔrɔ la Kalabankɔrɔkaw fɛ yen yen sen bɛ a la Kayi u ka baarakɛyɔrɔ bɛ Kayi Keɲeba Yelemani min ye Subankaw fɛ yen Kulukoro ani Kulukoro yɛrɛ dugu kɔnɔna na Kati dugu kɔnɔna Kolokanikaw fɛ yen Sikasokaw ka Wayarima 2nan o kɔnɔna na min ye Kajolokaw ka Kajolo dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se Segu Pelenganakaw fɛ yen an'u ka bolofara bɛ Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na Ɲɔnɔnkaw fana ka dugu kɔnɔna Ɲɔnɔ fana dugu kɔnɔna bɛ a la ka taa se Moti dugu kɔnɔna ma a bɛ se ka kɛ yen fana min ye Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna Dire dugu kɔnɔna ka taa se Gao dugu kɔnɔna ma Ansongo ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kitakaw fana fɛ yen Nioro di Sahel ka taa se Nara ma Joyila Kɔlakaw fɛ yen Buguni mara kɔnɔna na a bɛ kɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna fana na
min ye minisiriso ye a ko ko nin ye bolofara belebelebaw ye yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u ka moto olu ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Falaye baara in a ɲɛfɔra cogo min n'a kɛra o kɛcogo la a bɛ teliya sabula ne yɛrɛ ɲɛ tɛ sɛbɛn min ka gɛlɛ a ko la ni biométrie tɛ n tɛ résidence moto kɛra cogo vignette bɛ sɔrɔ ni papier san papier ma sɔrɔ vignette bɛ sɔrɔ résidence fana bɛ sɔrɔ papier naani na in o b'olu yɛrɛ de bolo n'i sera ye i b'o fasiri k'o ban pewu i bɛ sɔrɔ k'i ka trésor paye la sa k'a sara ni o ye an bɛ dugawu kɛ sa ko in a dabɔra kun min kama a ka se ka kɛ ka ɲɛ jamanadenw k'u nafalan sɔrɔ a la malidenw ka tɔn min bɛ kɔ kan n'a sigilen don a ɲɛmaw b'an ka jamana kɔnɔ yan nin waati in na n'a bɛ f'o ma ko CSDM ale ye a ka kɔngɛrɛba filanan sigi sen kan kɔngɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ sa u ye wasa don maa min na o kɛra Bayidi Darame ye Bayidi ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye baara mun b'a bolo u b'a fɛ sa maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka sigiyɔrɔw ka soko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min wolomasiri tabaw ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la banki min bɛ yen n'o bɛ malidenw tɔgɔ la ko fɔ sa k'o fana sigi sen kan Bayidi Darame kunnafonidi senfɛ a ye kibaruya min fɔ Kiba Jalo ka micro la an ka jɛ ka o lamɛn. Bon kunnafoni in kun ye anw ye an ka bureau de renouveler normalement 105 bureau kan ka renouveler 2021 an ye congrès extraordinaire dɔ kɛ mémorial Modibo Keita la ne sigira comme président bon n ka mandat banna ni mandat banna an ka sɛbɛn b'a jira i bɛ congrès kura de kɛ donc an ye congrès kura kɛ bureau kura bɔra o kɔnɔna la u ye réélu ka danaya d'u ma donc an ko maintenant an bɛ presse wele mun b'an fɛ k'a fɔ presse ye an b'a fɛ ka mun k'an ka jamana ye donc an y'o de kɛ sɛbɛnfura la n'an ko dossier de presse avec nos projets an ka projet prioritaire minnu ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ y'a donc o bɛna kɛ dans les 6 mois à venir u bɛ damina activité u bɛ damina projet caman de don donc projet fɔlɔ an ko an bɛ jeunes minnu bɛ Mali la n'u b'a fɛ ka taa tunga la pour que u kana taa Sahara fɛ ou bien Méditerranée fɛ ka taa kasara sɔrɔ yen caman bɛ kasi su caman y'a parce que u bɛ taa bateau mun na bateau normallen tɛ y'a u bɛ caman bɛ sa c'est ni mɔgɔ 100 bɛ bateau kɔnɔ i bɛ sɔrɔ mɔgɔ 20 ou mɔgɔ 30 de bɛ se donc ça c'est un drame an ko il faut k'o ka jɔ o bɛ jɔ cogo jumɛn an ni minnu ye partenaires ye financier moyen bɛ minnu bolo par exemple Union européenne OIM parce que Union européenne na il faut que an ko fana expliquer fond dɔ b'u bolo ko pour la diaspora y'a je crois que Mali yɛrɛ t'o bénéficier kosɛbɛ Sénégal n bɛ exemple ta Sénégal kan Sénégal b'o bénéficier parce que au fond logelen bɛ Sénégal présidence yɛrɛ de la donc fond mun de don u t'a di n'i tɛ espace européen kɔnɔ n'i tɛ association i sigilen bɛ espace européen kɔnɔ u bɛ se ka fond in di pour des projets au Mali mais a tɛ kɛ n'an ni gouvernement m'a kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a par exemple n'an b'a kɛ il faut que anw ka ministriso mun sigilen don tungarankew kama y'a an bɛ gɛrɛ olu de la ka partenaires ninnu démarcher pour que a projet ka réaliser projet mun don projet agricole de don parce que caman bɛ taa i b'a sɔrɔ c'est des fils de paysans de don donc an ye Bafulabe choisi parce que Bafulabe c'est tout un symbole pour nous an ye Bafulabe choisi an ko 5000 jeunes u k'u lasigi yen u ka baara sɔrɔ a bɛ emploi créé et puis u bɛ to u ka dugu la projet ba wɛrɛ mun bɛ cité de la diaspora bɛ cité de la diaspora malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a bɛɛ b'a aspirer ka so de sɔrɔ a yɛrɛ ye y'a bon an ni agence immobilière dɔ ye ɲɔgɔn kuma yan dɔgɔkun min bɛ nalen an b'an bolo don sɛbɛnninw la pour que ka partenariat confirmer an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o ka bɔ yen an ko Mali la Mali c'est un pays riche en culture donc les Maliens de l'extérieur c'est comme des ambassadeurs du Mali y'a voilà Maliens minnu bɛ kɔfɛ a bɛ komi ambassadeurs de don donc an k'an bɛ semaine culturelle kɛ ka Mali culture présenter an b'o instaurer san o san an b'a kɛ y'a donc o ye sabanan ye naaninan an ni banque suisse dɔ ye sɛbɛnfura signé partenariat o kɛra novembre kalo tile 26 tɛmɛnen
au Banque Suisse ni a ka spécialité est diaspora. C'est une banque dédiée à la diaspora. Donc avait un permis parce que kofe anga mo chama be 70 bolo ni 70 bolo itise kata banque la ka compte daele mais avec anga partenaire ni ubise kata ube carte visa duma ubise ka transfert d'argent ke et puis ubise kuka projet immobilier financé au banking rebena uye laudita kubena bureau daele ya 16e président Baydi Dramé ni ye ale ka laseli fala ye ni ala sɔnna ma nin kalo in tile 18 ana tile 19 min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi san o san dugutigiw kabilatigiw ale ni an ka jamana marakɛbaw tɔgɔla sa ale baara bɛna sigi sen kan ɲinan ta yi a ko bɛnbaya bɛ lajɛlen ta ka di jamanakuntigi Asimi yɛrɛ ma baaraw kɔni bɛna kɛ min kan sa an ka danbew kɔlɔsibaw k'olu cogo k'o sigi sen kan an ka laadakɔrɔ n'an ka tabiya n'an ka maanifinya kɛcogo an'an ka kokɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen don sen na min ye baabu bɛna taliko la a yirala sa k'a fɔ ko maaw bɛɛ lajɛlen welelen don ka na nin ko in kɛnɛ kan sabula danbetigiw la kɔlɔsilibaw olu k'an ka sigi sen kan yaasa ka se an ka danbe n'an ka tabiyaw k'olu matarafali baaraw kɛ Mokhtar Kiki Kone ni ale yɛrɛ kotaradi ɲɛma ye an ka jɛ ka ale lamɛn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. An bɛ Ala fo k'a barikada. An ka jamana ɲɛma a y'an ŋaniya min ta k'a ɲɛsin jamana laada kow ma an bɛn'o kɛnɛ kan n'o ye président Asimi ye. A ma ɲina kɔrɔlen kɔ a ma ɲina danbe kɔ a n'an ka minisiri Dafe. U ko dɔnko ani seko dɔn b'a bɛɛ ɲamakalaw dɔrɔn tɛ maa o maa n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'i ye dɔnko ni seko taabaa ye maa o maa ye laadatigi ye bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kalo tile 18 a n'a tile 19 an ka jɛ ka masala an ka kokɔrɔ tɛmɛnenw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda caman jira maa caman na laada dɔ bɛ e ka dugu la o tɛ nin ka dugu la dɔnko dɔ bɛ e ka dugu la o tɛ nin ka dugu la o la ni bɛɛ lajɛlen ya ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka baro k'o kan kalo tile 18 a n'a tile 19 a ka ca Ala fɛ a bɛ bɔda caman jira an na jamana ɲɛmaa ye o de ta k'o fana bonya di anw ɲamakalaw ni tontigi bɛɛ lajɛlen ma ni dɔnko bɛɛ lajɛlen artisiw b'o la dɔnnikɛla bɛɛ b'o la k'a b'a fɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'an ka haminakow jira ɲɔgɔn na k'an ka laadaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana taabolo ni jamana nabolo kan a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ taa dɔ sɔrɔ dɔ ka hakilila kɔnɔ a y'o wele bila de kɛ anw ma électoradi jama bɛɛ lajɛlen ka bonya b'a la ne électoradi président ye Mokhtar Kone donc n'u y'o bonya sɛbɛnnen na a bɛ komi a sɛbɛnna Mali ɲamakala bɛɛ lajɛlen la ɲamakala bolo bɛɛ Mali ɲamakala bolo bɛɛ a sɛbɛnn'o bɛɛ lajɛlen la o tuma anw fana dun tɛ se ka taa k'an jatigiw to dugutigiw to danbetigiw to donc nin y'an bɛɛ lajɛlen ka ko laɲininen ye jamana masakɛ fɛ o ka kɛ k'an hakililaw jira ɲɔgɔn na o kama ne sigira bi ka wele bila bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kalo tile 18 n'a tile 19 CCB la k'o ko ɲɛnamaya hakɛto b'a ka sala la Muhammadu. Ayiwa Falaye n'Ala sɔnna ma Mokhtar Kone k'an y'a ka wele mɛn Amadu Dagabaisa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale ye Mokhtar ka dangan dɔ électoral kɔnɔna na a fana jɔyɔrɔ ka bon hali n'o y'a sɔrɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la chargé de mission don Dagamaisa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'o ye Amadu Dagamaisa ye seko ni dɔnko halisa sangɛmɔ ale kɔni banna pewu n ye Ture wele a ko an ka mugu fara bɛ n'ale dɛ a ko k'a bɛ n'ale ko filen dɔw bɛ yen ko a bɛ na n'olu fara ɲɔgɔn kan ko k'olu bila ka na n k'a kɔni DC bɛ taa yen nɔ n'a y'a di DC mɔgɔ ma kɔni ni fɛn fɛn bilara DC kɔni kɔnɔ anw tɔgɔ la an b'o sɔrɔ sabula anw yɛrɛ ni DC bɛɛ ye kelen ye donc an bɛ taa yen Amadu Jabate Dafe ye ale de bila ka taa minisiriso tɔgɔ la n'o y'a ka chargé de mission ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ minisiriso yɛrɛ ka kunnafonidilaw ye an ka jɛ ka o lamɛn sangɛmɔ kan. kɛrɛnkɛrɛnnen Ala k'u ka foli kɛ sangaw ye ka ban an yɛrɛ ka minisiri Mamu Dafe o fana tɔgɔ la ka foli kɛ sangaw ye k'a fɔ u ma kɛnɛ in sɔrɔ bi daluyaw kosɔn sinon a tun ka d'u ye a ye san o san u
olu yɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ in kan donc o de kosɔn u y'an wuli k'anw kana kɛnɛ in ma fa ni madame le maire ani préfet ni gouverneur an ka baara in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni ala sɔnna fɛnɛ an bɛ yan an bɛna tɔ bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu de kɛ kɛnɛ in ala k'a sigi ko caman kɛ ala k'a sigi ko caman kɛ kalanso fana don parce que anw yɛrɛ ka laɲini de y'o ye ɲinan culture ni éducation farala ɲɔgɔn kan bulonda caman bɛ sangɛmɔ in kɔnɔ an bɛ yɔrɔ kokɔrɔw caman ye u bɛ ɲɛfɔli k'an ye donc bi an mago b'o de la an ka denmisɛnninw ka kan k'an ka tariku dɔn k'an ka histoire dɔn n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye u b'u ta yɔrɔ dɔn u b'u nafan dɔn mais jamana si tɛ kɛ jamana ba ye n'i t'i ka jamana tariku dɔn n'i t'a histoire dɔn o de la ne bɛ aw yɛrɛ jatalaw ni laselilikɛlaw fo aw ka baara la parce que aw sababu la maa ma se ma y'an sɔrɔ u bɛɛ bɛna kunnafoni ɲuman sɔrɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ kalan minnu bɛna bɔ ko in kɔnɔ kodɔn minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ala n'aw sababu bɛna sɔrɔ. La délégation qui est là, nous remercions surtout la délégation du ministère qui est là avec nous, le chargé de mission, le directeur national du patrimoine culturel, tous les services de sécurité, le premier vice-président du conseil régional de Ségou, les chefs de service de la culture, les délégations, les conseillers de la mairie, la commission d'organisation, la population de Parana, notamment nous remercions la chefferie traditionnelle des Sangs, la chefferie traditionnelle de Parana, la chefferie traditionnelle de Terekungo, qui ont bien voulu encore, comme chaque année, la 606e édition pour que la fête traditionnelle de Sankemo se tienne. Donc nous les remercions vivement pour vraiment le respect de la tradition. Et nous, en tant que collectivité, nous avons l'obligation de les accompagner. C'est dans cette perspective que cette année encore, nous avons bien voulu nous associer avec l'accompagnement des chefferies traditionnelles pour que les rites traditionnels de la fête traditionnelle de Sankemo puissent se tenir. Donc nous remercions l'accueil des chefferies de Terekungo et de Parana qui ont bien voulu vraiment, avec le décalage de temps, bien entendu, nous commencions les activités préalablement à 19h. Cette année, on est venu à peu près à 17h. Donc ça a été compréhensif des chefferies traditionnelles que nous remercions vivement avec les restrictions qu'on a mis en place, notamment la décision du gouverneur qui a mis les restrictions de circulation à partir de 21h30 et aussi la décision des restrictions des attroupements que la mairie aussi a fait. Je pense que c'est sur les différentes plateformes. Nous avons aussi fait beaucoup d'informations et de sensibilisation par rapport aux courses de motos, notamment les rallyes et autres, qui sont des pratiques de la jeunesse et qui doivent vraiment aller vers le changement de comportement. Puisque c'est un rite, voilà, et puis c'est des histoires, c'est une histoire. Donc dans une histoire, tu vas trouver que la chefferie traditionnelle de Sang a son rôle à jouer, la chefferie de Terekungo a son rôle à jouer, et notamment de Parana. Donc ce sont des familles qui se sont donné la main, et aussi avec bien entendu toutes les autres familles et la population sannoise pour parvenir chaque année à l'organisation de cette fête traditionnelle. Fana y'an ka pɛtipɛtinin dɔ ye Félicité Jara Sangaw ka maire fala ye an bɛ Dawulakaw ka du mɔgɔw fo sabula n'i y'a mɛn Sangɛmɔ Tarawelelakaw ni Dawulakaw don kɔ ale ni Faramugu o faralen ɲɔgɔn kan o timɛli baaraw kɔnɔna la n'a laadalako bɛɛ lajɛlen ka Sanga bɛɛ lajɛlen fo baara ale kɛko ɲuman na ɲinan ta kun ye tako 626 nan ye min ye 627 o ye sabara ye Ala ka o yira an bɛɛ lajɛlen na Aba Ture ale y'an ka maa ye Sangaw fɛ Santoro o radio directeur ye ale an b'a fana fo a n'a ka denbaya maaw bɛɛ lajɛlen ka san bɛɛ lajɛlen fo olu sababuya la bi sɔgɔmada in na hiji ta banna pewu hijidenw seginna ka na sisan sa a kɔni ko tɔ bɛ min bolo o ye kimɛli ye délégué général ni o ye maa minnu taara sa n'u ta lakɔlɔsili kɛ maa 133 fala ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tilelafana dunna kununko ka ɲɛmaa fɛ n'o ye Usmane Saliu ye ACI la an ka cɛ de n'o ye Ibrahima Jawara ale fana tun b'a kɛnɛ kan. An balima asilamɛw assalamu alaikum. An seginnin kɔfɛ ka bɔ Magan déléguéw y'a laɲini Dr Usmane Saliu Tarawele fɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen nɔ bi dimanche doyaba in na le 14 juin 2026 cogoya min na ka taa ɲɔgɔn fo ka taa ɲɔgɔn barikada ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka san wɛrɛ ta yira na. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق
وتقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. دو يلينغا يا ترى غوفرنمان فنكو أو وكادمون كو كنا تكون كو بروبلم فويتا او غوفرنمان كادمون كولا والله إن على بين غاتيتو أنا دومني كيفو أم بسكا تودي مغروم أمبالماو ninkembe la da koy délégué bela jelen to wala keren anga délégué religieux to wala ambe fole ga kata ministre minye an kelen bela jelen subandi na majali ala ta ko fate mo si subandi do ale mi an subandi kam da disila amba katla kam be te kanti Abdul Fattah Sisema ko angata baraka le docteur fene sera ka amina o mina ko kelena antaro baraka ale bulu o bara ko organiser baga folo ko ka docteur Ousmane Salou Traoré ale de délégué religieux organiser kabri ambe Bamako ka réunion ka fokata se midini kata maka fokata ko kunte ambe ale fanafo ayanto la ka délégué commission bela jelenfo ina fa sous communication on nyanye mo o le mun kuna funu partager ani dumuni ko ani hébergement ani santé mo ani transport mo ayini bela jelenfo kadaka igitita nunu kelengele siko a docteur Ousmane Salou Traoré u be ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen nɔ cogoya min na ka taa sigi ka taa hakili jagabɔ kɛ balimaya la silamɛya la sindiya la ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ k'u tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an tun b'o kɛnɛ de kan bi ACI 2000 la a ka nin soba in kɔnɔ le 14 juin tilegan in na an balima silamɛw. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ka ministri ka foli fɔ aw ɲɛna Dr Abdul Fattah Sise a yɛrɛ ma nafolo a bɛ Makan a bɛ ci dɔw la a b'an kalama yan k'a ka foli da o kan ka maison de aji personnel bɛɛ ka foli da o kan ijiden bɛɛ lajɛlen kɔntana ka ye tiɲɛ yɛrɛ la serie kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ala kama ko yɛrɛ ye an b'a fɔ an bɛ foli kɛ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara walahi an nisɔndiyara kosɛbɛ nin bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kɛnɛ kelen ɲɔgɔnna kan ala t'a kɔfɛ a ɲɔgɔn man ca wallahi an bɛ Bamako an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an bɛɛ ka jɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan nin cogo la ten nisɔndiya nin fɛn na a man ca donc n'o bɛɛ nana kɛ mɔgɔ min ka so kɔnɔ ala la o ye nisɔndiyaba ye dɛ donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. nin kɛnɛ in ka sa déléguéw caman an y'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ maison de aji a directeur général adjoint an y'a ye kɛnɛ kan a n'a baarakɛla caman an balima silamɛw ka na fara déléguéw kan ministre tɔgɔ la directeur tɔgɔ la docteur Abdul Fattah Sise alhamdulilayi cogoya min ni sigiba in an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم. ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛ an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn an bɔlen kɔfɛ makasa alhamdulilayi an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye diinɛ ko ɲɛmɔgɔ hiji la docteur Ousmane Salou Traoré a y'an wele ka na bi cogoya min na an kana sigi balimaya sindiya ka ɲɔgɔn fo ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye baara min kɛra cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na an balima silamɛw docteur Ousmane Salou an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn a ye nin baara ɲumanba in kɛ inshallah an bɛ dugawu kɛ ya rabi san wɛrɛ ta ala k'a yira an na mali ala k'a sabati mali ala k'a bama mali ala k'a jidi docteur Nceni Bagaji ala ka san wɛrɛ ta yira an na inshallah shukran barakallahu fikum aw kan bɛn inshallah Ibrahim Jawara ka bɔ ACI 2000 la magante de ACI 2000 do wa salamu alaikum. kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye nizɛrikaw fɛ sanji kun fɔlɔ min bira nizɛri maa 7 o fatura o senfɛ tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ ɲaamɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ la min ye gouverneur ni maire ye sa olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ko in a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na sabula min ye ji kɔni ye ale balala ka cu nizɛri jamanakuntigi n'o ye Abdramane Tchani ye ale tɛgɛ nɔ bila décret la décret min b'a jira sa k'a fɔ k'u ka Mariama Jibril ale kɔni nin y'ale senbɔlen nizɛrikaya la pewu
ka sabuya kɛ a ye kuma ni bɔnforola kuma min ta ka ɲɛsin Niger yɛrɛ ma min ye jamana hakɛw ye ani jamana ka fɛɛrɛw ni jamana ka lakanako ye a ye lagosili min ta ka ɲɛsin u ma Marokokaw fɛ olu ka banque min bɛ Banque mondiale ka conseil d'administration ale y'a yira sa k'a fɔ a bɛna i bolo don Maroc kɔrɔ ni dollar wari miliyɔn 650 ye baara belebeleba fila k'o sigi sen kan Marokokaw fɛ yen min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsira o walankatali la Maroc kɔnɔna na ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli Maroc jamana ale fɛ Marokokaw fɛ halisa Banque mondiale ale y'a yira sa k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ minnu sigi sen kan hali bi o ye sa dugudenw olu bɛ se ka bɔlɔlɔ matarafa cogo min waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛnni min bɛ ani Maroc yɛrɛ sɛnɛfɛnw bɛ se ka don ba la cogo min na degun bɛ jamana fan minnu na kuma tɛ minnu bɛ bi ni cɛncɛn bɛ ka dajigi kɛ olu la sa yiri bɛ se ka turu olu la cogo min na k'olu kunbɛnli baara kɛ Banque mondiale ka laɲini ye o ye Sisi jamana ale kɔnɔna na wulikajɔ kɛra kununko kari G7 n'o ye diɲɛ jamana 7 belebelebaw ka ɲɔgɔn lajɛ min kan ka sigi sen kan diɲɛ seleke naani tɔgɔla so min bolofara bɛ Genèveskaw fɛ maaw kɔni wulila ka mankan ci ye kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ min ye waleya in ye ale kan ka sigi sen kan Eviankaw fɛ Evian ale yɛrɛ kɔni bɛ Suisse jamana kɔnɔ nka ni Faransi de ka surun kɔgɔji o de b'ale ni Faransi ale jamana ni ɲɔgɔn cɛ Irankaw ye ɲangini fɔ kununko sa k'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis kaw ma k'u y'u kumakan min fɔ u m'a labato sabula min ye Israël ye ale ye boloforola kɛ tuguni ka taa bolokuru dasi min ye Liban faaba kɔnɔna na n'o ye Beirutkaw ye maa 3 o fatura waleya in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni Washington kɔni sigilen n'o ye États-Unis ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ko nin waleya min bɛ ka kɛ ko lamɛrikɛnw k'u m'u ka kumakan bato kɛlɛ e ko a kɛlɛ ma jigin so fala ye sabula kununko min ye Pakistan ka premier ministre ye ale ko bɛnkan sɔrɔla États-Unis ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump ko sa ko joona olu kun kɛlen ka gɛrɛntɛ min sigi 2-3 d'Hormuz la k'u bɛna o wuli n'Ala sɔnna a ma nin juin kalo tile 19 bolo kan ka bila sɛbɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suissekaw fɛ yen min ye États-Unis ale ni Iran ani ɲɔgɔn cɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na kɛlɛ in ka se ka ban Brésilkaw fɛ yen maa 6 ɲɔgɔnna o de kɔni fatura kari tɛmɛnen min ye hélicoptère 2 olu de kɔni ɲɔgɔn dasi Rio de Janeiro ale sanfɛla la u tilara ka taa bi tuguni mobili feere yɔrɔ dɔ la sa tasuma barika bonyana kosɛbɛ maa 6 o de fatura o ko in senfɛ min ye coupe du monde fala ye yan'an ka n'ale kɛnɛ kan an bɛna an yɛrɛ ka Mali kɔnɔna na yan sabula min ye championnat national ye n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye ale ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra n'o ye championnat ye sa ale baaraw kɔni a yirala ka fɔ sa ko kɔni banna tile 26nan ni tile laban sabula tile 26nan ale fana ye tile laban ye o ndolatigiw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa a yira ka fɔ ko min ye jɔyɔrɔ ko kɔni bɛ cogo min na bi in na o b'a yira sa ka fɔ ko joliba ale de kɔni kɛra fɔlɔ ye Stade Malien ale ye 2nan ye min ye jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko o senfɛ joliba komi ale ye coupe ta a ye coupe du Mali ta a kɛra champion fana ye ale kɔni ko k'ale bɛ wasa don min ye Ligue des Champions na ale bɛ taa o la maa min kɛra 2nan ye championnat na fala ye o bɛ da ale ka kɛ Mali équipe 2 ye n'o ye Stade Malien ye olu bɛ taa Champions League la AS Real ale ni FC Jara olu bɛ taa min ye coupe CAF la sabula FC Jara sera ka se coupe du Mali final la Real ale ye 3nan ye donc u y'a ko kɛ ten cogo la n'Ala sɔnna ma an ka tɔnw olu kɔni nin y'olu ka ko ye ɲinan championnat ale banna pewu nka fala ye n bɛ se ka fili ne ka jate la esa de ye ɲinan équipe ɲɛnɛma ye ka sababu kɛ a ka jaabiw cogoya ye min ye compétition africaine ka taa o quart de finale la ka tila k'i sen donnen to championnat national ka se k'o tan ka kɛ 2nan ye coupe du Mali k'o demi-finale sɔrɔ tiɲɛ na joliba kɔni ye se sɔrɔ a ye coupe sɔrɔ nka ɲinan tɔn min sera ka ballon tan ka ɲɛ ka Mali yɛrɛ wasa ka an wasa kosɛbɛ o ye Stade Malien ye ne ka jate do dɛ maa ka jate tɛ dɛ ne ka jate de do ɔhɔ parce que ni ballon tan ye bi ye n'i ye a jate minɛ compétition africaine fala ye o ka girin nka an yɛrɛ fɛ yan kɔni maa tɛ se tɔn min na fiyewu n'o ye bɛɛ da o ye joliba ye n b'a fɔ k'a perepere latigɛ parce que n b'a dɔn tɔn 2 in on zone comme ça maintenant ɔhɔ ne b'e dɔn o e bɛ dɔ dɔn a ko in na fana i fana bɛ dɔ dɔn a ko in na sisan sa min ye coupe du monde fala ye ale a bɛ ka taa cogo min fɛ n'a tora tan farafinna bɛ sɔn ka nɔbɔ kow la han min ye coupe du monde yɛrɛ a daminɛ don ni bi cɛ ntolantan minnu kɛra olu de jaabiw filɛ nin ye juin kalo tile fɔlɔ Mexique ale ni Afrique du Sud ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye o ko tora Mexique ta la 2-0 o kɔfɛ sa min ye Corée du Sud ye ale ni République tchèque ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra 2-1 ka taa min ye Corée du Sud kanu na min ye juin kalo tile 12
Bosnie Herzégovine ale ni Canada ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra 1-1 ye. O kɔfɛ États-Unis 4 ni 1 kɛ Paraguay kaw la. Haïti ale dasira Écosse fɛ 1-0 min ye Turquie ye ale fana buruna Australie ɲɛkɔrɔ 2-0. O kɔfɛ sa Brésil ale ni Maroc o kɛra 1-1 ye min ye Qatar ni Suisse o fana kɛra 1-1 ye. Australie kunungo sagɛ kalo tile 14 kun tɛ kunungo ye sawa. Kilo daminɛna ni min ye o ye Allemagne ale ni Curaçao ye. Curaçao fana jama man ca o fala ni 7-1 kɛra olu la kɔni. O man ka baro la nka Allemagne ye penalty 1 sɔrɔ ka don kabini ko in daminɛna penalty min donna o y'o ye. O kɔfɛ sa Japon falaye Japon ye ko kɛ kunun dɛ. Japon ni Hollande misitulɔbaw tigiw Japon n'olu ye 2-2 kɛ nka ndolatan jijara kosɛbɛ. Côte d'Ivoire ale ye se sɔrɔ Équateur kan o kɛra 1-0 ye o ndolatan ɲɛna kosɛbɛ. Ahmed Diallo ale de ye celu dasi kalamani 15 falaye kamalen se ka di. N ye min f'i ɲɛna i bɛ se ka fɛn min nkalon na Côte d'Ivoire kaw la ko dusukolo t'u la n'u bɛ terrain kan u bɛ komi Camerounais dusukolo kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ka fara se kan Côte d'Ivoire ndolatilaw bɛ se u ka kunun ndolatan a b'o yira. Ndolatan laban sa min y'an si a ɲɛna yɛrɛ pewu o kɛra 5-1 ye. Suède falaye ani Tunisie tɛ kelen ye. Tunisie équipe kɔrɔla de moyen ba t'u bolo u kan ka denmisɛnnin kuraw ɲini n'o tɛ ni Coupe d'Afrique ni Coupe du Monde bɛ taa ban yɔrɔ kabi kilo daminɛna falaye ma min ɲɔgɔnna kɛ Allemagne y'o kɛ kunungo 7-1 n'olu bɛ si la u tɛ bo tu kɔnɔ dɛ wa min ye Mexique ni États-Unis ye olu bɛɛ lajɛlen ka kilo daminɛ cogo ɲɛna u bolo fila bɛɛ lajɛlen se sɔrɔ. Jamana sabanan bɛ yen n'o bɛ labɛnni kɛ sa ale kɔni ma se ka se sɔrɔ fɔlɔ n'o ye Canada ye. N'i ye ndolatan bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ sa ko 37 de donna fɔlɔ nin waati in na penalty 1 bɛ a la. Carton ko ta na sira fɛ carton jaune 25 o de dira rouge 2 o de dira a ko kɛnɛ kan fɔlɔ falaye. Bi ndolatanw olu filɛ nin ye na Ala sɔnna a ma Mali heure la yan sa falaye u kan ka nin kunun u kan ka nin bila fo fajirida fɛ de. Espagne ni Cap Vert o ye Lazara waati ye Bamako heure la quoi a bɛ bɛn Lazara ma a bɛ kɛ Atlanta kaw fɛ États-Unis olu bɛ groupe H de kɔnɔna na. Groupe G kɔnɔna na Belgique ni Égypte olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 ni kɔni nin ye 55 ye o ni Égypte b'a ka don na kɔni nin ye 55 ye o bɛ taa fana bɛ taa États-Unis Stade Stetley ale kɔnɔna na min ye ndolatan sabanan min bɛ kɛ bi tile kɔnɔ o ye Arabie Saoudite ale ni Uruguay o bɛ groupe H ko fɔ o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waati o bɛ kɛ Miami kaw olu fɛ yen. Sini sɔgɔmada joona fɛ sa Iran ale ni Nouvelle-Zélande bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 3 waati n'o ye 3h du matin ye olu bɛ groupe G ale kɔnɔna na nin ye ndolatanw cogo ye Coupe du Monde ale ko dansiraw la min ye an ka baabu ye sa nin bɛ dan sigi a la bi sɔgɔmada in na. Ana Jara ale tun bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ Falaye Keita k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ne ta ye a kuma laseli ye k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye dɔgɔkun min daminɛlen filɛ nin ye Ala ka timɛko ɲuman jira an bɛɛ lajɛlen na si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka